Karisa yɛrɛ ka ko bɛɛ tiɲɛna, e yɛrɛ ma tiɲɛ cogo dɔn a la. Ɔ, foyi tɛ yen min gansanama don. O tuma, an bɛna nin min di, i bɛ jɛ, i bɛ nin sɛbɛn i ka Ala danaya kɔfɛ, k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu sababu de don. Mɛ Ala de bɛ ko ninnu bɛɛ dilan, mɛ Ala bɛ wele de. N'i ye Ala wele dɔrɔn, i bɛ daliba masa ka jaabi sɔrɔ. O tuma, toujours an bɛ segin min kan, n'an fari tɛ fɔ o la, an bɛ jamana dilan, jamana min ni ɲɔgɔn ɲɛɲini tɛ se ka ban a la. Ɔ, ka d'a kan, maa n'i ye sɔmi kɔni sɔrɔ k'i yɛlɛla sanfɛ dɔɔnin dɔrɔn, a dɔn ko jugu jugu b'i la. Ni Ala ye nɛɛma kelen k'i ye dɔrɔn, i k'a dɔn k'a fɔ juguya 100 de bɛ o nɛɛma kelen pewu nɔfɛ. Ɔ, nɛɛma don, ale ye farikolo ka kɛnɛ, e jɔn b'o la. Nɛɛma don, ale ye cogo ka ɲi, e jɔn b'o la. Nɛɛma don, ale bɛ dumuni duman min dun, e jɔn b'o la. Nɛɛma don, ale bolimafɛn ɲɛnama min bɛ e bolo, dɔ bɛ yen faso bɛɛ kɔnɔ, sigida bɛɛ la, Ala m'o nɔgɔya ale ma, Ala kama k'o nɔgɔya e ye. Kelen tɛ, fila tɛ, saba tɛ. Ɔ, i k'a dɔn a n'a juguya de bɛ ɲɔgɔn na. O tuma, kuma lasurunya kama, juguya bɛ maa min ka ko kɔnɔ, n'a y'i ka ko bɛɛ tiɲɛ, dabali don, siri don, ɲɛjugu don, dajugu don, parce que nin bɛɛ bɛ yen. Walima dɔ yɛrɛ ye baara dɔ k'i kama, walima i donna dɔ ka baara, fɛn o fɛn n'a bɛ fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden lanɔgɔ, k'i ka ko tiɲɛ. Turabu dɔ bɛ yen, u b'a fɔ turabuba in ma ko lumara, n'ale bɛ ci 2 1 2 2. Mɛ nin yɔrɔ la, an mago tɛ lumara la yan, an mago bɛ a yɛlɛmanen de la, n'u b'a fɔ a ma ko bayaru, n'o bɛ ci 2 2 1 2. I b'i jija k'a nasi bɔ siɲɛ 1000. Ɔ, n'i y'a nasi bɔ siɲɛ 1000 nin sira kan, jiri ma bɔ jiri la, jiri min falen bɛ dɔrɔn ji kɔnɔ, baji kɔnɔ, nin jila ko don, a kɛra jiri sugu o sugu, a k'a sɔrɔ dɔrɔn jiri kɔni don. I b'i jija ka kuru 7 ɲini o jiri in na. N'i ye kuru 7 ɲini o jiri in na, o jiri in bɔra ba kelen min kɔnɔ, i b'i jija ka babɛlɛkisɛden 7 ta o ji kelen in kɔnɔ. Kɛra babɛlɛ finma, a kɛra jɛman, a ka kɛ dɔrɔn ba kɔnɔ. Ɔ, kaba kaba dɔ kɔni, i bɛna nin jiri in kuru 7 kɛ daa kɔnɔ, ka sɔrɔ ka babɛlɛkisɛ 7 in bila a sanfɛ. O tuma, yanni i bɛ ji k'a kan, i yɛrɛ b'i sonsoro da in kɔnɔ, i bɛ Ala deli. Ala deli tɛ dɔwɛrɛ ye, i b'a ɲini Ala fɛ, Ala min bɛ se. Kamanagan min b'e la, siri min b'i la, i ka daw tugulen don, kow tiɲɛnen don, a sababu bɔra diɲɛ fɛn o fɛn na, e kɔni t'a dɔn, Ala de b'i gindo dɔn. O tuma, i bɛ dugawu kɛ, i kan ka dugawu kɛ cogo o cogo, i bɛ dugawu da jiri kuru 7 ni babilakisɛden 7 kan i ka daa kɔnɔ. A kɛra bɔgɔda ye, a kɛra nɛgɛda ye, a kɛra anɛkisi ye, a bɛ se ka tobi min kɔnɔ dɔrɔn, i ye dugawu kɛ, i tilala, i bɛ ji k'a kan, i b'a tobi. Ɔ, n'i y'a tobi fo e yɛrɛ ye sɔmi sɔrɔ k'a fɔ nin waati in kɔni fura in mɔnna, o tuma, i bɛna dɔ sɛɛnɛ i kunna ji dɔ kan, kɛra ɲɛgɛn, a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye, i bɛ nasi in ko, a ti min. I b'a ko tile 1, tile 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ɔ, yanni koko 7, i bɛn'o sɔrɔ, walima koko 7 kɔfɛ, ɔ, i yɛrɛ bɛna jateminɛ minnu kɛ i ka ko la, o bɔra Ala yɔrɔ. Jiri bɛ ko dilan dɛ, jiri gansan a bɛ maa kɛ ko bɛɛ ye, ka sɔrɔ kuranɛ t'a la, sɔlatu t'a la, foyi foyi tɛ a la. O tuma, an b'a ɲini Ala fɛ, nin fana dabɔ bɛ maa min ka ko korona, i ka ko kun ka ɲi, balimaw siri b'i la, ko nana tiɲɛ, bɛɛ ba nin da. Ne maa dɔ ye baro kɛ waati tɛmɛnen na, sigiyɔrɔ bɛn bɛ Abijan. Ɔ, an tɛ quartier tɔgɔ fɔ, n'o tɛ mɔgɔw bɛ se ka sɔmi. A ko Ala tun ye diɲɛ samedi o samedi da, teriw tun b'ale wele de k'a fɔ: ayiwa, sini mun de kan ka labɛn? Ale b'a fɔ teri ninnu ye: aw bɛ mun fɛ sini? Ɔ, ni fɛn ma kɛ dimanche don min kɔnɔ, ko foyi foyi ma kɛ, o ye kamiden 50 walima 60, yɔrɔ bi fa, dumuni bi kɛ, boisson bi min, fɛn sugu bɛɛ. Ma a nana kɛ, ale tun bɛ min baara kɛ waati min, a tun bɛ sɔrɔ min kɛ, a nana kɛ o ko jɔra. O tuma, ko jɔra kabi, weleli bɛ to ka kɛ, n'u b'a fɔ ko ci dɔ cunna, nka ni maa in man kɛnɛ, f'a laban la bɛɛ nana bila kelen kelen. O tuma, waati min kow tiɲɛna, kow koronna, ɔ, Ala sɔnna, an n'a nana ɲɔgɔn ye ko tiɲɛnen de kɔfɛ, an bɛ ɲɔgɔn ye don min, a t'a bolo surtout a k'a d'an ma. O tuma, Ala sɔnna, an kɛlen ka ɲɔgɔn ye, ɔ, an y'a don Ala wele dɔw fɛ, an yɛrɛ de ye wari bɔ an kunna ka jɔ ni a ko ye, mɛ a kɛra ɲuman dɔnna ye. Ɔ, hɛrɛ sigilen sa, a ko masa kun ta k'ale bɛ mun k'a teri kɔrɔ na, k'e bɛ fɛ ka mun kɛ? K'ale kun bɛ fɛ ka min kɛ, o de ye o kun bɛ nani min k'ale fɛ k'o dabila. N ko ayi, ɔ, maa tɛ ɲuman dabila k'a fɔ ko maa ma ɲuman dɔn, tant que n'a kɛra Ala kosɔn. Hali sisan, n'a se b'i ye k'a kɛ, kana ban. Ni min ye min f'i ye, n'i bɛ se min na, o kana tile fɛ, n'o se b'i ye, i n'a fɔ kɔrɔlen cogo, kana maa gɛn. O tuma, ko nin bɛ tan de. O tuma, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka nin kɛ nafa ni barika ye. Toujours safunɛ fa di, a bɛ yen a cogoya kɔrɔ la, siroji fa bɛ yen, wusulan fa de fana bɛ yen. Ɔ, ni maa min ye nimɔrɔ sɔrɔ, n'i nana an wele, ɔ, ne kibaruya min bɛ k'a ɲɛf'i ye, ɔ, an bɛ ɲɔgɔn bilasira. N b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu.